fanga sina ka ni sɛbɛya sɔrɔli farajɛla wasaden kalafili la o tɛ balana ko ye mɔgɔ caman ka fɔ la. Ne tɔgɔ Ibrahim Ture, ye kalanden sanfɛ kalanso la. An kun sigilen don ka ni ko in makɔnɔ sabula ni san laban na Marine Le Pen ka parti kuma bɛɛ ni élection kɛra u bɛ taa tour filanan la. Ne tɔgɔ ye Brahima Sidibe, n ye doctorant ye Cergy Université la France yan. N bɛ se ka min fɔ o la o kɔrɔ ye de a ma bali mɔgɔ caman na parce que n'i y'a jateminɛ sondage tun bɛ k'o de fɔ depuis semaine jan tɛmɛnenw na. Donc sondage tun bɛ ka min fɔ o kelen de kɛra, donc o b'a yira k'a fɔ bi bi in na France yan Marine Le Pen ka parti n'o ye Rassemblement National ye ale de ka député ka ca Union Européenne Parlement na. O yɛrɛ senfɛ Emmanuel Macron y'a lase ka wasaden bulon ci, e yɛrɛ ka fɛla ye mun ye o la? O kɛra balina ko ye mɔgɔ caman fɛ parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ ka kuma élection européenne de kan, donc o kɔrɔ ye Europe bɛɛ de don, France kelen tɛ, donc ka France wasa bulon ci élection européenne kama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Nga nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wasaden bulon ka ci jamanakuntigi fɛ France Brahima Sidibe ka fɔ la. Mais an bɛ mɔgɔw hakilina jigi k'a fɔ nin ye presque a siɲɛ naaninan ou bien sabanan naaninan de France président bɛ wasaden bulon ci, mais a kun fɛn fɛn kun ma kɛ élection européenne sababu la. Bon nin y'a siɲɛ fɔlɔ o ka kɛ. Ni wasaden bulon ci jamanakuntigi fɛ o bɛ mun de yira k'a fɔ Brahima Sidibe? Le fait que RN ka député de ka ca Parlement européen na et que majorité absolue o tɛ Macron bolo, o kɔrɔ ye mun ye a kelen tɛ se ka loi ta k'u voter n'a ma mɔgɔ wɛrɛw ka voix ɲini, o bɛna kɛ sababu ye ka blocage caman kɛ. Donc pour que o blocage ninnu de éviter a y'a décidé ka wasaden bulon ci. Politiki tɔn mun bɛ farajɛla jamana tɔw kan ni olu ni Marine Le Pen ka politiki tɔn ka hakilinaw ye kelen ye, olu de bɛ ɲɛfɛ farajɛla wasaden kalata in na. Yala o bɛ se ka gɛlɛya se tungaladenw ma wa? Brahima Sidibe. N dun b'a dɔn k'a fɔ olu ka hakilinata ye min ye o ye de mɔgɔw bɛ taama min kɛ ka na Europe jamanaw kan n'o ye immigration ye ka se ka o jɔ, hali n'u ma se k'a jɔ ka se ka loi bila en place min b'a donni Europe donni gɛlɛya. Donc an bɛ se ka bisigi k'a fɔ san nataw la o bɛna se ka sariya caman ta min bɛ Europe donni gɛlɛya Africains ma. Ibrahim Toure fɛnɛ b'a hakilina di o kan. Bon ni parti kɔni ka sebaya sɔrɔ kɔni a bɛ kɔlɔlɔ caman lase tunkarankew ma yan nɔ parce que san laban na u ka projet caman bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka mun waleya k'a fɔ k'u bɛ immigration k'u b'a limiter. France wasaden kalafili kura bɛna bila sen kan juin kalo in laban na Emmanuel Macron ka fɔ la. Bouba Sidibe, VOA Bambara Togola, ka bɔ Paris. Et c'est aussi cela qui nous oppose aux deux blocs que j'évoquais aux deux extrêmes. Nous devons, comme le président Chirac l'avait fait d'ailleurs il y a 20 ans,